L'indicateur du renouveau bien kuma fila b'ale kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye l'écoledenw ka tɔnba ni o ye association des élèves et étudiants du Mali ale ko furanjɛla fanga n'u m'u farati jamanaw laɲini caman de bɛ l'écoledenw bolo bi ka ɲɛsin ayiwa furanjɛla fanga ma ko n'u m'u farati u bɛ sɔn ka ayiwa furanjɛla fanga ka fereke don a sen na dɛ sabu laɲini caman de b'u bolo u yɛrɛ ko u bɛ sɔn ka ayiwa baarabila dɔ boloda tile 3 min bɛna kɛ juin kalo in kɔnɔna la min ye lycée Filidabo Sisoko Dumanzana Bamako sigida fɔlɔ la o lɔkɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ comité locaux syndicaux minnu bɛ yen n'u k'a ma ko SNEC SYNTES SYNESC SIPESCO FENAREC k'olu fana bɛna baarabila pelengetenw yɛrɛ kɛ juin kalo tile 13 natɔ in san 2022 ka sababu kɛ k'u ka juru bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la. Face de sɛbɛn bɛ n'u kama les politiciens africains limanaw les politiciens africains kumana a ko kunnafonidilaw ka tɔn min bɛ yen n'u kama ko ASEP limanaw ale ɲɛmɔgɔ bɛna sugandi sabu ɲɛmɔgɔ min tun bɛ yen n'o ye Ba Sidiki Ture ye ale kɔni ye ale ye ɲɛmɔgɔya bila walasa ɲɛmɔgɔ kura kan ka sugandi ɲɛmɔgɔ kura min bɛna nin ye face de sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ayiwa jigi dan b'a kan dɛ sabu kunnafonidilaw olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi a sera ɲɛmɔgɔ kura min bɛna bi a k'i janto o gɛlɛyaw la min ye la mutation ale face de sɛbɛn fana y'a jira k'a fɔ min y'an ka ndolatan jɛkuluba min bɛ yen n'o ye fédération malienne de football limanaw nafolo min bɛ don a kɔnɔ san o san a dagosi de ka bon fo ka fɔ a to ten ko nka ayiwa fédération malienne de football ɲɛmɔgɔba n'o ye ayiwa Mamutu Di Bavier Touré ko a bɛ ka nafolo in kɛ yɛrɛ sagokɛ de ye wa ko ani maa minnu yɛrɛ bɛ baara la bi a bɛ ka bagabaliwale ta ka ɲɛsin olu ma walasa a bɛ baara min na n'o ye baara ɲuman tɛ ayiwa kabi utu kalo tile 29 san 2019 limanaw ko ka Bavier Touré ko k'a ladi a ka sira ɲuman ta la mutation de y'a fɔ an bɛna lakale aw ye sisan an bɛ sɔrɔ ka laban ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw ni kabako de hinɛtɔ ko magaritɔ ko nka ayiwa limanaw ma nin mɛn ma nin ye si de ma labɔli kɛ min ye Kulukɔrɔ ko nin ye fatɔmuso dɔ de ye limanaw nin y'a den 4nan de ye nka den ninnu limanaw fa ma se ka dɔn u la an bɛ waati min na ko sisan ayiwa o kɛra cogo di an bɛn'o fana lakale aw ye sisan l'indépendant ale kɔnɔna la a yan'an ka se o bɛɛ ma limanaw face de sɛbɛn le challenger bi yan ale ka kuma la bi a ko Malikura yɔrɔ bibi na Malikura de bɛ bɛɛ lajɛlen nɛ kan i mana taa yɔrɔ yɔrɔ Malikura ko kuma de bɛ senna ko ka jamana in ayiwa ko ka dilan kura ye a bɛ se ka ɲɛtagaw sɔrɔ cogo min na baara belebeleba minnu bɛ sen na limanaw ni jateminɛ kɛ o san kelen yɛrɛ sɔrɔli an ka jabaranisoba n'o ye ORTM ye ale yɛrɛ kɛlen don ka min ye baara caman de boloda a ko siratigɛ la furanjɛla fanga ye baara minnu kɛ san kelen kɔnɔna la a bɛna fɔ Asimi Goyita nanen san kelen yɔrɔ Malikura ko kuma de fɔra o kɔnɔna la ka o yanga ko kɛ yanga fɛn ye limanaw ko jamana bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na Malikura kɛmɛ i n'a fɔ a damana baara kura Mali kɔnɔna la yan nɔ limanaw o ye tiɲɛ ye Malikura kɔni tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ fɛn ye jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ko nka i tɛ se ka jamana kɔni dilan limanaw n'i ma jamanadenw n'i ma olu dilan bi na maliden kelen-kelen na n'a fɔra k'a fɔ Malikura ka dilan nka jamanaden kelen-kelen na limanaw n'olu fana ma dilan Malikura tɛ se ka dilan dɛ challenger y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'i ye kow ta k'a lajɛ k'an ka jamana yɛlɛ jamana kɔrɔba don kabi min ye Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 limanaw ka daminɛ première république la n'o ye Musa n k'a fɔ Modibo Keita ale ka fanga waati ye laɲini min kun kɛra o de ye ka jamanaden kelen-kelen na ka jamana kanu don maliyɛn kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye min kɛ i y'a kɛ faso ye n'i y'a tiɲɛ yɛrɛ i y'a tiɲɛ faso ye an bɛ don min na ko bi o baara kun daminɛna première république kɔnɔna la ko nka kabi ka na daminɛ deuxième république ka na troisième république la limanaw i b'a fɔ k'u ye maliden yɛlɛma de ka bama yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye o de la a bɛ fɔ bi ko Mali challenger ka kuma la k'a bɛna fɔ ko Mali bɛna fɔ jamana min yɛrɛ bɛ n'a a sara ka tila ka kunu de ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ Mali bilama Mali tɛ dɛ fɛn bɛɛ bɛ ka da Mali kunna ko Mali y'a kɛ tan Mali y'a bɔ tan k'a sɔrɔ don maliden jugu de bɛ jamana in kɔnɔ jamanaw minnu bɛ yen ni olu fɛla tɛ fiyewu jamana in ɲɛtaa ye ni jamana in ɲɛtaga sɔrɔ olu ka laɲiniw o tɛ sabati ni maa min ko Mali janfana limanaw ko k'a dɔn k'a fɔ ko o ye malidenw yɛrɛ ka
janfa yɛrɛ ka ɲɛsin u ka jamana ma. Ni maa min ko Mali suɲɛna limana jɔn de bɛ Mali de b'a yɛrɛ suɲɛ wa malidenw de b'a suɲɛ. Ni maa min fana ko jamana in ko danga b'a kɔ limana ko ayiwa maa wɛrɛ tɛna danga ta ka ɲɛsin Mali ma dɛ, o ye a denw yɛrɛ ye. Lamɛnbaaw ka hakɛ to kuma cogoya la dɛ, fasiri bɛ k'a lakale cogo min na an bɛ k'a fɔ o cogoya de la. A ko maa min bɛ yen n'o bɛ Mali suɲɛ, maa min bɛ yen n'o bɛ ayiwa Mali yurugu o tɛ dɔwɛrɛ ye, o ye malidenw yɛrɛ de. A ko n'i ye jateminɛ kɛ minnu fana bɛ yen ni olu bɛ a ɲini ka kalan kɛ nka i b'a sɔrɔ u bɛ dogo kɛ kalan na, diplôme baw b'u bolo nka limana olu de ta kɛ bɛ faso suɲɛni ye, u bɛ taa kalan kɛ nka u bɛna faso suɲɛ. Challenger y'a jira k'a fɔ bi nin n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen ni olu tɛ kangana fiyewu limana u ka hakɛw kama ka jamana kuturu ka o bila dingɛ kɔnɔna la u kelen ka hakɛ kama. N'a fɔra ko maa kelen bɛ maa 200 nin yɔrɔ dun walima maa kelen bɛ maa 100 nin yɔrɔ dun, maa kelen miliyari caman b'a kunna, i b'a sɔrɔ baara wɛrɛ t'a bolo fo n'a kɛra foroba ca kelen ye. Limana n'a fɔra sara yɛrɛ min bɛ d'i ma, o sara o tɛ se ka bila k'e ka kɛ miliyari tigi ye san damadɔ kɔnɔna la, limana ɲininkali kan ka kɛ o yɔrɔ la. Challenger y'a jira k'a fɔ maa si tɛ bi min bɛ se k'a fɔ ko i bɛ nin nkalontigiya ko k'a daminɛ Modibo Keyita ka waati la, a fɔra k'a fɔ malidenw limana maliden tun mana i kun bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa samɛ ani malo ani hɔrɔnya o de tun bɛ fɔ an malidenw ma, i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ limana n'a kun fɔra k'a fɔ ko maliden bɛ suɲɛni kɛ walima a bɛ nkalon tigɛ maa si kun tɛ da la, nka bi in na limana ko yɛlɛmana a jirala k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maa si tɛ kumaniya ka suɲɛni kɛ, maa si tɛ kumaniya ka nkalon tigɛ, maa si tɛ kumaniya limana ka i ka jamana k'a bila dingɛ kɔnɔna la e yɛrɛ kelen ka hakɛ kama. K'o de la bi yɔrɔ Mali kura dɔnkili bɛ ka da fan bɛɛ lajɛlen fɛ, dunun ni bala bɛ ka taa ko ka Mali kura jɔ. N'i ye Mali kura ko kuma fɔ ni maliden ma yɛlɛma limana an solila an ma taama dɛ, k'o de baara kan ka kɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ furancɛla fanga baara la bi n'u bɛ k'a fɔ ko Mali kura baara ka kɛ ko f'u k'a dɔn k'a fɔ limana ni jamanaden yɛrɛ de taabolo ma yɛlɛma wa o dun o tɛ yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ dɛ, duw kɔnɔna la ani kalansow kɔnɔna la. Sabu ladamu bɛ daminɛ de ka sɔrɔ ka taa n'a ye jamana kɔnɔna la. Waati dɔ la Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la, ale ye jamana mara ka tɛmɛ, ale yɛrɛ kun ye nin kuma fɔ ko a y'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla jamanaw sigi ka fɔ ba min n'u kama ko forum ka se ka kɛ maliden yɛrɛ ye sugu jumɛn ye, a bɛ se ka kɛ sugu jumɛn ye min bɛ se ka ɲɛ a ka jamana ma. Limana Amadu Tumani Ture yɛrɛ kun ye o ɲininkali k'a yɛrɛ la, n'a sɔrɔla o de bɛ se ka kɛ gɛlɛya ban sababu ye an ka jamana kɔnɔna la yan. N'o tɛ limanaw a sera maliden kelen-kelenna bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ maa si tɛna jamana kura jɔ ni maliden kura n'o ma se ka a yɛrɛ ye jamana kura jɔli la. Kunnafoni filɛ limanaw Challenger an ye nin bɔ a kɔnɔ. O mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale kumana. Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ kunungo finitigiw k'olu taara min bɛ yɔrɔ min bɛ yen ni kɛlɛ b'a nɔfɛ Senu zone aéroportière n'o ye pankuruji kɛnɛ min filɛ nin ye ayiwa ko a jirala k'a fɔ musolakaw de tun y'a fɔ k'u bɛ taama k'u bɛ fini bila ko ka taama kunungo. N'i ye jateminɛ kɛ kunun sɔgɔmada joona fɛ juin kalo in tile 8 san 2022 limanaw taama in a ma se ka bɔ sabu finitigiw de solila ka taa taamakɛlaw yɛrɛ kɔn yanni taamakɛlaw ka se yen nɔ. N'i y'a mɛn i bɛ taama o y'a sɔrɔ kɛnɛ dilen don i ma ka taama. A jirala k'a fɔ ko zone aéroportière min filɛ nin n'a so dɔw cira furancɛla fanga marabaa fɔlɔw fɛ Muktar Wane a n'a ka gouvernement o de kɛra sababu ye limanaw sama-samali daminɛna. O sama-samali o bɛ k'a ɲini gouvernement min bɛ bi n'o ɲɛmɔgɔya bɛ ayiwa Choguel Kokala Mayiga bolo limanaw k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna la. A jirala k'a fɔ Muktar Wane ka gouvernement ale de tun y'a ɲini ko ka yɔrɔ in ci sabu ko kan dɔ de bɛna jɔ Senu kɔnɔna la yen nɔ. Limanaw nka kan in a tɛ se ka jɔ fiyewu ni maaw ka so dɔw bɛ yen minnu jɔlen don a yɔrɔ la n'u ma ci. O de kɛra sababu ye limanaw so caman bɛ yen olu cira a kɛra sababu ye maaw wulila k'u ka hakɛw ɲini dɔw y'a jira k'a fɔ olu ka so minnu jɔlen filɛ u m'a jɔ ka na gɛlɛya la dɛ. Papiye minnu b'u bolo gouverneur de y'a dilan ka d'u ma, maire de y'a dilan ka d'u ma, préfet ni sous préfet olu de y'a gafew bɔ k'a fɔ ayiwa an ye dugukolo feere i ma. Ni gouverneur walima maire ni sous préfet walima préfet ye dugukolo feere i ma limanaw i kɔni i tɛ jɔrɔna ko wɛrɛ t'i la i na t'i da ka sunɔgɔ. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma dugukolo n'u ma ŋanamu wa u y'a sɔrɔ sira jɛlenw kan. Sɛbɛn fɛn fɛn b'u bolo a bɛɛ ye sɛbɛn jɛlenw ye.
ko wa u ye so minnu jɔ a dugukolow sanfɛ miliyɔn caman de donna a so ninnu na n'a fɔra ko tile kelen ka na machine dɔw la limanaw k'o dafiri yɔrɔ o fana o ye dusukasi sotigi ninnu de y'a jira k'a fɔ o tɛ se ka kɛ a ko kɔni bɛ kɛ olu su de kan wa n'a fɔra k'a fɔ olu ka so bɛ ci limanaw bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka maaw ka hakɛw u ka a bato n'o tɛ nin baara min filɛ senna nin ye gouvernement kun kan ka ɲini ka olu sigi ka kumaw fɛ n'a fɔra k'a fɔ ayiwa a ye so jɔ yɔrɔ la a man ka so jɔ yan yɔrɔ wɛrɛ bɛ se ka di aw ma a ka taa ye walima a ka fɛɛrɛ wɛrɛ ka ɲini aw la nka ka taa maa bɔ so kɔnɔ k'a ci maa minnu bɛ yen n'olu ka so bɛ yɔrɔ min na olu ka kuma de ye nin ye u ko tiɲɛ na nin bɛna fɔ olu yɛrɛ bɔra ayiwa malidenya la u ye nin kunnafonidi kɛ o dongo o de la musolakaw y'a ɲini n'a ma ɲɛ ko in ko fɛɛrɛ tɛ sɔrɔ a la kunungo olu de ye bagawali kɛ k'u bɛ bɔ ka taama k'u bɛ fini bila ko ka taama finitigilakaw n'o ye jamana finitigilakaw ye olu kɔni taara musolaka ninnu kɔn a yɔrɔ ninnu na kunungo araba taama in a ma se ka kɛ jamana an kɔni n'an sigi a tɔ kɔnɔ sabu an bɛ don min na i ko bi musolaka ninnu ani maa minnu sigilen don a yɔrɔ ninnu na olu ko k'u tɛna kɛlɛ in bila fo u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la nouvelle horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw l'essor bɛ yan nɔ l'essor kumana l'essor y'a jira k'a fɔ ko min ye baara ɲɔgɔnya ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Turki ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min na o baara de bɛ sen na an bɛ waati min na ko sisan l'essor ka lakali la bi a y'a jira k'a fɔ ko n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ jamanaw nafaba de bɛ Mali kɔnɔna la wa Turki fana olu ye jamanaw ye se bɛ jamana minnu ye olu bɛ se ka nafolo caman de ta ka na don Mali kɔnɔ yan ayiwa bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ a la o de baaraw dabɔlen filɛ nin ye o la Turki u ka sɔrɔ bosobaw a kɛra jagokɛlaw ye a kɛra maa minnu bɛ yen n'u bɛ usine batigiw olu de nana ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan o ni chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmɔgɔw ani premier ministre yɛrɛ Choguel Kokara Mayiga fo ka taa se ministre min bɛ yen n'ale bɛ jagoko kunna ani usine ko u ni olu ye ɲɔgɔn ye jamanaw ɲɔgɔn ye in taara wolo mun na ayiwa ko Turki a jagokɛlaw a n'a a sɔrɔ bosobaw nafolobatigiw k'u y'a laɲini ayiwa k'u bɛna baara damadɔw boloda Mali kɔnɔ yan o dɔ bɛ tali kɛ kuranko b'a la télécommunication n'o ye kunnafoni siraw ye o bɛ se ka yakubaya cogo min na ani baara belebeleba minnu bɛ yan a kɛra sojɔw ye a kɛra sarabadilaw ye n'u kama BTP ani hali finitigiw ka minɛnko jamana o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔna la min ye Turki u ka nin jamanaden ninnu minnu bɛ yen ni setigiw don u y'a jira k'a fɔ Mali kɔni ye jamana ye olu ye dayɛlɛ jamana min ye waati min na tɔw ye datugu u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la coronavirus bana ye maaw sɛgɛn waati min na o baara ɲɔgɔnya de tora sen na jamanaw fo ka na wolo baara la bi min ye CESIM yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye Yusuf Bacili ye ale y'a jira k'a fɔ ko projet ba fila bɛ olu yɛrɛ bolo min ye usine min bɛ yen n'o bɛ ciment dilan o bɛ se ka tɔni 500,000 walima 1,000,000 o dilan san o san ani fana u b'a ɲini usine dɔ ka jɔ Mali la yan usine min bɛ se ka kɛ sababu ye ka bayɛlɛmali kɛ an ka kɔɔri la n'i y'a sigi 100 o 10 10 o ka se ka bamayɛlɛma ayiwa ko o projet yɛrɛ bɛ olu bolo ka ɲɛsin ayiwa Turki u ka nin sɔrɔ bosoba ninnu ma limanaw baara ɲɔgɔnya kɔni a dabɔra sabu a kun ye min ye bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ o de la ko ayiwa Turkiw yɛrɛ ka maa min b'u ka délégation ba in ɲɛma ayiwa limanaw ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko n'o ye Fati Al-Tubans ale ko miliyɔn 200 dollar wari la o bɛ se ayiwa min ye miliyari 111 CFA la a bɛ se o ma ayiwa ko jago falen ninnu na a bɛ sɔn ka taa fɔ o de la min ye Turkiw ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ n'o y'u ka ambassadeur ye ale fana ye kala turu nin ko in kan kosɛbɛ a ko nin na kɛ sababu ye Mura Mustafa Onar ale ko nin na kɛ sababu ye ka jamana in ayiwa k'a dɛmɛ walasa min bɛ tali kɛ bɛɛ bɛ se ka i ta sɔrɔ ko n'o tɛ Mali ye jamana ye olu kɔni ma datugu jamana min ye hali n'a sɔrɔ gɛlɛya y'a sɔrɔ limanaw yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔna la ni kunnafoni a man jan a jarala k'a fɔ min ye Mali jamana ale y'a jira k'a fɔ ko kalo 24 ɲɔgɔn na ayiwa o n'a fara furanjɛla fanga kan o bɛ taa kuncɛ fo san 2024 la o de la yɔrɔ o waati y'a sɔrɔ Mali ni CEDEAO olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la furanjɛla fanga a waati ko kan
mali kɔni y'a ɲini dɛnɛ tɛmɛnen na ko olu na kalo 24 fara u ta kan CEDEAO kɔni ko k'ale kuma in mɛn ayiwa ko a b'a mu a tɔgɔ la fɔlɔ ko nka olu ko min ma bɛn u ma o de ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya bɛ sen na waati min na CEDEAO ni Mali cɛ ko Mali filɛ nin ye k'a fɔ ko u ye dɔ fara u ka furancɛla fanga kan ko nka olu fana ma datugu dɛ k'u b'a ɲini Goodluck Jonathan fana fɛ ayiwa a ka tɛmɛ n'a ka baara ye n'o ye kumaɲɔgɔnya ye walasa bɛnkan jɔnjɔn n'o ye chronogramme ye o bɛ se ka bila sen kan baara bɛ boloda cogo min na furancɛla fanga ye a kalo 24 a kɔnɔna la l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen limanaw l'indicateur du renouveau ale bɛ yan nɔ a kumana l'indicateur ko l'écoledenw n'o ye an ka kalandenw ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba dɔ kɔnɔna la o k'a ma association des élèves étudiants du Mali AEM AEM ko a ye sɛbɛn dɔ bila gouvernement ka tabali kan sɛbɛn in bɛ laɲini kɛ baarabila de kan baarabila tile 3 ɲɔgɔnna n'o ye heure 72 ye a bɛ bɛn o fana ma bureau de coordination nationale des associations des élèves étudiants du Mali ayiwa k'u bɛ fɛ ka baara camanba de boloda n'o ye wulikajɔw ye jamana in kɔnɔna la walasa u ka se ka lamɛn n'o tɛ ko olu bi na u bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la limanaw ko kalanyɔrɔ de tɛ yen bi n'o ye kalanso ye a kɛra kilasi ye o a kɛra amphithéâtre ye o limanaw k'o de tɛ yen n'i y'a mɛn i bɛ kalan kɛ o y'a sɔrɔ i sigira yɔrɔ dɔ de la ka kalan kɛ k'o de tɛ yen bi o la bureau de coordination min filɛ nin ye u ko u b'u ka kɛlɛnsen ka bi sabu baarabila min filɛ nin ye n'u y'o o laɲini min b'a daminɛ juin kalo tile 22 ka taa bila a tile 24 natɔ in na jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ laɲini minnu b'u bolo u ka sɛbɛn kɔnɔna la o ye k'a fɔ limanaw ni jateminɛ kɛ diplôme min bɛ yen n'u k'a ma ko LMD licence master doctorat ko olu kalandenw olu tɛ ka se ka sira sɔrɔ ka foroba ca o ɲɔgɔn dan n'o ye concours de la fonction publique ye u tɛ ka se ka o sɔrɔ limanaw min ye kalanyɔrɔ yɛrɛ ye n'o ye saliw ye amphithéâtre o tɛ yen nɔ ka bila lakɔlidenw ka bolo ka u ka kalan kɛ ani fana sanfɛ kalanso minnu filɛ nin limanaw a jarala k'a fɔ ko gɛlɛya min b'u ka bi o de ye baara dɔ kun bolodara ko commission dɔ kun sigira walasa min ye lakɔlidenw ye olu ka nafolo min bɛ d'u ma n'o ye boursiw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko 1000 de bɛ ka tigɛ o la o tɛ ka se ka dabila fiyewu k'a sɔrɔ u kun ye laɲini kɛ ko o ka jɔ baara bɛ sen na limanaw o mana bɔ yen ko ka fara o laɲini ninnu fana kan sanfɛ kalanso n'i y'a jateminɛ yɔrɔ min bɛ Badilabugu fanfɛla ninnu a jala k'a fɔ a kɛnɛ caman de bɛ yen maaw tan bɛ a kɛnɛ ninnu k'a feere walima ka taa sow jɔ a yɔrɔ ninnu na ani kalanso min filɛ nin ye n'o k'a ma ko FSEG ale fana kɛmɛ ɲaman bɔ yɔrɔ de limanaw ɲaman caman de tan bɛ bɔn o yɔrɔ ninnu na u y'a laɲini cogo bɛɛ lajɛlen la o ɲaman ninnu o fana ka cɛ ka bɔ yen ani fana bourse minnu bɛ di kalandenw ma o bourse ninnu limanaw a tɛ di a di waati la i b'a sɔrɔ bourse min kan ka di san daminɛ na o bɛ taa di fo san laban na walima san bannen kɔfɛ ani u ka laɲini ye min ye fana INA n'o ye Institut national des arts ayiwa n'o y'an ka seko ni dɔnko kalanyɔrɔba in ye ale fana ka ale ka wuli a filɛ yɔrɔ min na a ka wuli ka bɔ yen joona sabu o laɲini kun kɛlen don ani lakɔlidenw furakɛli min bɛ kɛ u ye ayiwa ko fura ɲuman tɛ sɔrɔ wa min ye dɔgɔtɔrɔ jolenw yɛrɛ ye o tɛ ka bila u ka bolo kan nin n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw de bɛ yen ayiwa AEM maaw y'a jira k'a fɔ ni nin ma bila sen ka joona olu labɛnnen don ka taa baarabila dɔ la min bolodalen don juin kalo in tile 22 ka taa bila a tile 24 na Y Dunbiya ale ka fasiri don ale indicateur du renouveau kelen in kɔnɔna la limanaw halisa kalanko nasira la ko min ye kalanso min filɛ ni camancɛ kalanso don lycée Filidabo Sisoko a filɛ nin Dumanzana Bamakɔ sigida fɔlɔ la a jala k'a fɔ olu fana ka lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ syndicat kɔnɔna la SYNEC SYNTES SYNESC SIPESCO ani FENAREC olu fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ taa baarabila pelengetenw na an tɛ baara yɛrɛ kɛ fiyewu n'o ye travail illimité arrêt de travail illimité o fana bɛ daminɛ juin kalo in tile 13 san 2022 olu fana limanaw a bɛɛ bɛ hakɛ ɲini de nɔfɛ lakɔli karamɔgɔ ninnu y'a jira k'a fɔ olu n'i ye baara ta limanaw baara talen kɔfɛ nafolo min kan ka d'i ma n'u k'a ma ko rappel d'avancement rappel ninnu k'a bɛ san 10 bɔ bi u bɛ o laɲini na fanga o fanga mana na u b'a laɲini o fanga fɛ o b'a a ko ta k'a bila senkɔrɔ k'a bila tiriwari kɔnɔ k'i kɔ don a la min ye san 10 ye u bɛ ko kelen min na ko nin tɛ se ka to sen na lakɔli karamɔgɔ minnu filɛ nin ye lycée Filidabo kɔnɔna la bi u y'a ɲini olu kɔni ka hakɛw n'a ma di u ma baarabila yɛrɛ pewu an tɛ baara kɛ fiyewu k'o na daminɛ juin kalo tile 13 natɔ in na
ayiwa Bala Soumaïla Traoré ale fana y'o fasiri kɛ indicateur du renouveau. O mana bɔ yen limanaw les politiciens africains a kumana les politiciens africains ale ko min ye kunnafondilaw ye Mali kunnafondilaw ko don minnu bɛ sɛbɛnni kɛ n'u kama ko association des éditeurs de presse écrite ASEP k'u labɛnnen don u bɛ fɛ ka ayiwa jɛrɛba dɔ kɛ juin kalo tile 11 natɔ in na san 2022 an bɛ fasidi sɛbɛn minnu kalan olu de ka jɛrɛjɛkuluba don limanaw u y'a jira k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka ɲɛmɔgɔ kura de ɲini ɲɛmɔgɔ kura in a dun n'a a sugandira limanaw baaraw de laɲini caman de ɲininen don kunnafondi sɛbɛnw fɛ k'a kɔnɔ hali n'a sɔrɔla limanaw min ye biro kɔrɔ min tun bɛ yen yɔrɔ min ye Ba Sidiki Ture ale de tun b'o ɲɛmɔgɔya la Ba Sidiki Ture yɔrɔ gɛlɛya dɔ wulila ale nɔfɛ waati min na a fɔra k'a fɔ a bɛ sugandi ka bila haute autorité de la communication na ale ko nin ko in bɛ senna ale kɔni ale bɛ baara bila fɔlɔ o kɛra balana ko ye ka ɲɛsin kunnafondila bɛɛ lajɛlen ma an bɛ don min na ko bi maa 3 kɛmɛ k'i kanbɔ a nɔfɛ fɔlɔ ye Ousmane Daouye o ye journal Midi Info o ɲɛmɔgɔ ye Boubacar Yalikoyi journal Le Pays o ɲɛmɔgɔ ye ale ye Sekou Tamboura Info Soir o ɲɛmɔgɔ ye ale fana ye nka maa 2 tɔ n'o ye Ousmane Daou ani Boubacar Yalikoyi olu tun bɛ biro kɔrɔ in kɔnɔna la nka n'a a nana kɛ ko maa 2 farala maa 1 kan limanaw o na kɛ sebaga sɔrɔlen nka an bɛ don min na ko bi ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu bɛ kunnafonidilaw ka gɛlɛyaw dɔn kosɛbɛ u b'a dɔn i n'a fɔ a dɔnna kari n'a kelen-kelenna fɛn fɛn nana garijɛgɛ sɔrɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye ASEP ɲɛmɔgɔ ye limanaw u n'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ u ɲɛ wa min ye laɲini min bɛ kunnafonidilaw fɛ bi o de ye ka jigiba da u kan u bɛ se ka kunnafonidilaw olu bɔ gɛlɛya kɔnɔna la sabu ko n'i ye kunnafoni sɛbɛnw lajɛ bi limanaw contrat tɛ sɔrɔ a bɛ fɔ ka imprimeli min kɛ n'o ye ka kunnafoni sɛbɛn min bɛ k'a kan ka imprimer limanaw o bɛɛ lajɛlen kɛmɛ gɛlɛya ye a n'a a musaka caman a kɛra sababu yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn dɔw yɛrɛ datugura min ye gɛlɛya ye a sababu ye n'a ma ɲɛ ko gɛlɛyaw dadalen don ɲɔgɔn kan bi a bɛ se kunnafoni sɛbɛnw 200 ɲɔgɔnna ma bi ɲɛmɔgɔ minnu jigi da bɛ ɲɛmɔgɔ kura min na walasa ka se ka ayiwa kunnafoni sɛbɛn ninnu bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ma fɔ k'a fɔ Ba Sidiki Ture n'a ka maaw olu ma baara kɛ dɛ u fana y'u jɔyɔrɔ fin olu taara u y'a bila yɔrɔ min na tɔw fana minnu min na olu fana k'a ta o yɔrɔ kelen in na Hassan Kanambayi ale de ni fasiri kɛ les politiciens africains o kɔnɔna la limanaw la mutation fasidi sɛbɛn bi yan a kumana a ko an ka ndolantan kulu kɔnɔna la bi n'o ye fédération malienne de football ye limanaw ko gɛlɛya b'a kɔnɔna la dɛ tiɲɛ ka fɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ mutation de ka kuma don a ko foyi tɛ bi min bɛ se ka min ye ko ye ko min n'a kɛmɛ ka sira sɔrɔ ayiwa fédération malienne de football n'o ye ayiwa a comité exécutif ɲɛmaaba ye walasa a jala k'a fɔ n'i ye fédération yɛrɛ ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ n'o ye ligue régionale ɲɛmɔgɔ ye Kayi ligue régionale Kulukoro Segu Tombouctou ani Kidal olu ni fédération malienne de football ɲɛmɔgɔba Mamutu Touré n'u kama Bavier limanaw k'u n'a tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi ka sababu kɛ ale yɛrɛ n'olu cɛ gɛlɛyaba de bɛ yen a jala k'a fɔ la mutation kɔnɔna la bi ko n'i y'a lajɛ hali première division ani troisième division o ndolantan kulu caman bɛ yen olu ni fédération tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ ka sababu kɛ ko ayiwa min ye Bavier ye ale fana ka baara cogoya o de jan tɛ ninnu ye sabu ko kaba a sugandira utukalo tile 29 san 2019 limanaw ko fɛn kelen bɛ yen maaw k'o bila u hakili la o ye k'a fɔ Bavier bɛ ka baara kɛ cogo min na fédération malienne de football kɔnɔna la ko kabi ndolantan bangina an ka jamana kɔnɔ san 1960 fo ka n'a bila bi la k'a ɲɔgɔnna kokolon tigɛ kɛ fédération malienne de football kɔnɔ o ye mun ye limanaw ka nafolo don da fɛ a man ka don da min fɛ nafolo kasabi min bɛ di san o san ko ka ndolantan ka dɛmɛ n'a ye a nafolo ninnu a tɛ don a don da fɛ n'i ye jateminɛ kɛ Kayi ligue régionale Kulukoro ligue régionale Segu ligue régionale Tombouctou ligue régionale ani Kidal ligue régionale olu y'a jira k'a fɔ olu tɛna Bavier to yen fiyewu nin janfan in kɔnɔ walima a bɛ ka baara kɛ kelenna baara la cogo min na an bɛ don min na ko bi ko Bavier fana labɛnnen don ka fédération malienne de football sariyaw a n'a gafew k'u bamayɛlɛma ka ɲɛsin a yɛrɛ ma walasa ninnu ma kofɔli ninnu sabu k'a bɛ ka bagabali wale yɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma u bɛ se ka u bolow bɛ se ka bɔ baara la cogo min na o tɛ gɛlɛya dɔ ye limanaw a jala k'a fɔ ko nafolo min bɛ don fédération malienne de football la ko k'a daminɛ min ye san 2021 kana bila san 2022 la limanaw miliyari 3
million 400 ani kɔ o de donna fédération malienne de football la ko nka n'i y'a nafolo in lajɛ a donna da min fɛ ko miliyari 400 million 400 ani million 10 ayiwa o tara ka di n'i ye jateminɛ kɛ ligue régionale ma limanaw million 29 o fana o tara ka di ayiwa min ye ndolatana minnu bɛ yen ni olu bɛ taa ni ka segin kɛ o tara ka di olu fana ma limanaw a jala k'a fɔ ko ni nafolo kasabi minnu filɛ nin ye miliyari 3 tɔ min bɛ yen nɔ ko o dun o kɛra cogo di mutation ye ɲininkali kɛ o yɔrɔ la Bavier Touré n'o ye Mamutu ye limanaw bi bi na ko ani ayiwa n'a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ n'o ye ligue régionale ye ayiwa a n'olu cɛ ani club de première division deuxième division ani troisième division u kɔni n'u m'a lajɛ ka bɛn ko la ayiwa Mali ndolantan gɛlɛya min b'a kɔnɔ ko nin yɔrɔ de don kunnafoni filɛ limanaw la mutation an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye teliya la o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant ye ka kuma la bi kabako kuma de don a ko nin waleya kɛra Kulukoro fatamuso min limanaw ni y'a a den 4nan de a bolo ko nka ayiwa fa de ma se ka ye den ninnu na limanaw yɔrɔ fa kɔni bɛ maa min na n'a bɛ yaala bolon kɔnɔna la i b'a sɔrɔ maa mago ɲɛnaw fasiri ka fɔ la olu de nɔ ye nin ye minnu bɛ yen ni u ka mɔriw walima u ka somɔgɔw b'a f'u ɲɛna ayiwa fatamuso kɔni n'i lamɛnbaaw ka hakɛ to ni ayiwa ni i ye fatamuso ni jɛra n'o ye i bɛ se ka nafolo sɔrɔ limanaw o n'a ɲɔgɔnna caman ko fatamuso min n'a a filɛ ni Kulukoro dugu kɔnɔna la limanaw nin y'a den 4nan ye o b'a bolo ko nka fa ma se ka ye den na fa bɛ ye o la cogo di limanaw an bɛ don min na ko bi min ye fatamuso in ye a den min 4nan min n'a y'o sɔrɔ limanaw a jala k'a fɔ den fitinin ayiwa a kɔni taara protection civile maaw fɛ ayiwa ka taa bila bolo ɲuman kan n'o ye pédiatrie ye a bɛ se ka furakɛ cogo min na a jala k'a fɔ fatamuso in yɛrɛ u y'a ta ka na n'a ye fato furakɛyɔrɔ la Pongé min bɛ tali kɛ madame Gindo Awa Bokum ale min ye Kulukoro promotion directrice régionale de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ye ale ye welewele da kan bila maaw ma minnu bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma walasa a bɛ se ka furakɛ ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na sabu limanaw k'u tɛna bila bilen fiyewu a ka taa Kulukoro dugu kɔnɔna in na ni ɲɔgɔnna waleyaw u ka a sɔrɔ limanaw nka maa minnu bɛ nin baara in kɛ u tɛ Ala lajɛ kunnafoni filɛ limanaw l'indépendant de nin fɔ an b'a a kuncɛ yan nɔ an sera ka min lakale ka bɛn nin waati ye ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna